An bɛ waati min na sisan aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama ka fɔ ko kurantigɛ ko cayalen don kosɛbɛ. Fɛn min bɛ ka kɛ sababu ye ka kurantigɛ gɛlɛyaw k'olu nɔgɔya mɔgɔw ma, o bɛ wele cogo di an ka kanw na. An ka jamana ɲɛmɔgɔ kɛlɛtigi Asimi Goyita a bɔra ka yira a ka belenda kɔnɔ n'o y'a ka discours ye k'a fɔ k'u bɛna fɛn min sigi walasa ka kurantigɛ nɔgɔya maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma. O fɛnw bɛ wele cogo di an ka kan na. An bɛna o de ɲɛfɔ aw ye bi n'o ye panneau solaire ye. An ka foli bɛ an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ye. O la kurantigɛ gɛlɛya in na mɔgɔw bɛ ka fɛn min ta ka se ka u ka kurantigɛ k'a la nɔgɔya, o fɛnw n'an b'a fɔ a ma ko panneau solaire walima a non scientifique photovoltaïque. O bɛ wele cogo di an ka Mande forobakan na. An bɛna o de ɲɛfɔ aw ye sisan. N'a fɔra ko photovoltaïque, hakili la mɔgɔ min ka kalan janfara tubabukan na kosɛbɛ olu bɛ o kɔrɔ faamu teliya la. Photo o ye yelen ye, volt o ye sɛnbɛ ye. O rɔ photovoltaïque o de bɛ wele an ka kan na ko yelen sɛnbɛma. Fala min ni a bɛ yelen sama ka na n'a ye k'a yɛlɛma k'a kɛ gɔlɔmi ye n'o ye énergie ye, mɔgɔw ka se k'a kɛ k'u ka mɔgɔw wele an ka Mande forobakan na ko yelen sɛnbɛma. Ka yelen sama ka na se sɛnbɛ ma k'a lakalaya k'a kɛ gɔlɔmi ye ka se ka kɛ mɔgɔw makoɲɛlanw ye, i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min na. An bɛ diɲɛ waati min na bi foyi tɛ se ka taa ni gɔlɔmi tɛ n'o ye énergie ye. Ala ka Mali kuranko gɛlɛya Ala k'a nɔgɔya.